Ka bɛɛ fo malien bɛɛ ka nin yɔrɔ la mais nɔgɔ tɛ kuma min na n bɛna o de ɲɛf'u ye. N'i ye communiqué saba in lajɛ 11, 12, 13 a communiqué saba bɛɛ bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na. A bɛɛ bɛ dépend mouvement stratégique min daminɛla ni nin y'a tile saba ye n'o o taara gun kunna sini na. A bɛ se k'a fɔ bi de alhamdulilayi Kidali binna. Kidali binna k'an bɛɛ binna. Zone de poste de défense fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ binna. Bi armée ye Kidali minɛ à 100%. A ka ta ye ko kɛra cogo di n'a jateminɛ kɛ ligne défense tun bɛ terroriste bolo ani sema u y'o da MINUSMA yɛrɛ ka dagayɔrɔ kɔrɔ min bɛ yen ni a ka position avancée kun don ni Batfar de tun bɛ yen qui était à 12 km de Kidal. Donc an b'a ye k'a fɔ u ye u installé de ka Mali armée kunbɛn nka Ala y'a kɛ armée ni fanga min kun nana i b'i ɲɛ da kan i t'a dan dɔn. Cɛ 10,000 ani kɔ armée de terre kun ta cɛ 6,000 la armée Kidali attaqué bi ni 84 divisions à peu près 20 et quelques sections avec encore des appuis aériens avec 4 avions de surveillance avec 6 drones en tout et pour tout il y avait environ 8 escadrilles au Kumbe. Encore 2 avions de transport de troupes, 2 hélicos de transport de troupes Mi-8 au Kumbe. Ale Kumbe Kidal aéroport niveau là. Mɔgɔ bɛ se k'a fɔ Kidal donda naani Kidal ye donda naani de dondaba naani a naani bɛɛ b'an ka mara kɔnɔ. N'a ye nin baara ninnu lajɛ kunu u ka ligne défensive laban min tun bɛ yen u y'o sigi n'an b'a fɔ ma ko des actions retardatrices ka an nasumaya. O sumaya kɔnɔna la u kun jigi bɛ Tchadiens ka contingent de kan parce que Tchadiens olu repliera ka na Gao. Tchadiens nana Gao mun na barisabula ni Kidal attaque kɛra o kelen de kun bɛ taa kɛ ka tenue bila ka taa kɛ terroriste ka appui. Nka aw bɛna ye k'a fɔ armée Mali a ka fɛrɛ ka bon a ka kɛkun stratégie min bɔr'o la n tɛna n da don o la. Nka kuma nɔgɔma ye mun ye u ye dingɛw de tigɛ n'an b'a fɔ ma ko des tranchées u ye tranchées janbaw de tigɛ mun kama Mali armée mobile kana se ka don. Avion minnu kun bɛ yen n'o kun ka intervention kɛ arme dɔ b'u bolo u b'a fɔ ma ko Bitud. Bitud ye arme ye détio don ni mɔgɔ min b'a la kɔlɔsi a bɛ tir kɛ ale de bɛ se ka avion lajigin sanfɛ. Ale ni fɛn min ye missile anti-aérien caman kun b'u bolo. U bolo ko an bɛna jouer ni avion de mais Ala barika la an ma don ni avion ye an donna ni dugumala de à 100%. Kuma sɔgɔmada in na an karila ɲɔgɔn na yɔrɔ jumɛn an karila ɲɔgɔn na ka taa camp 1 ani camp 2 o fanfɛla la o y'a sɔrɔ an y'u ka ligne défensive ci k'o wuli ka bɛ yen déjà an y'o wuli ka nɔgɔ b'o la o wulila o wulilen u nana tireur embusqués sigi camp 1 kɔfɛ ani camp 2 kɛrɛ la u ni armée cira ɲɔgɔn na yen fɛnɛ an b'a fɔ ye k'a fɔ fɛn min an ka force spéciale cɛ minnu kun bɛ yen olu ka tir sufɛ parce que combat in daminɛna sufɛ de 2 heures waati ka taa kunjɛ 5 heures du matin na a kɛra sababu ye an ka radar minnu kun bɛ yen an sera ka zone brouiller ka communication bɛɛ tigɛ parce que olu fɔlɔ de communication tigɛ ka taa Orange ni Maltel mɔgɔw bagabaga u ka fɛn tigɛ donc o kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye mɔgɔw kana se ka weleli kɛ ka réalité fɔ o somɔgɔw ye donc an b'u attaquer waati min na o y'a sɔrɔ u bɛ fɛ ka information di France 24 ni RFI ma an fana ye réseau tɔw brouiller ka réseau fana tɔ tigɛ maa dama min tun bɛ Kidali kɔnɔ Mali sɔrɔsiw la n'olu bɛ yan ka taa ni tile 10 ye o de kun barika ka bon mais armée ye fɛɛrɛ min kɛ o de ɲana kosɛbɛ qu'est-ce qu'il faut pour protéger la population civile armée ka o technique de réussira ni fɛn bɛɛ ye o technique de réussira cogo di an y'a ye duba fɛn fɛn bɛ yen guwatigiw ni jamanatigiw ye fɛn fɛn bɛ yen Kidali kɔnɔ Kidali bɛ Kidali kuma la parce que drapeau de kun maralen bɛ Kidalikaw bolo k'u bɛ armée kunbɛn donc u kun y'o du ninnu ciblé armée ye orobo blindé minnu kun bɛ yen olu de donna ka carré kɔnɔna bɛɛ surveiller ka du jateminɛ ka sɔrɔ ka sɔrɔsiw bila ka du dalilaw kɔlɔsi donc attaque kelen kuma min na i bɛna ye k'a fɔ duba foyi tɛ yen Kidali kɔnɔna la armée ma taa mɔgɔw dogo yɔrɔ min na k'u kalifa minɛ donc échange de tir en menant pendant 3 heures de temps olu ka o kɛra bi o kɛra sɔrɔ ka dugu jɛ fɛn na u ka tir d'élite n'u ka arme lourde kun bɛ yɔrɔ min na BM21 kun b'u bolo n'an b'a fɔ ma Bolivia Manshinda ça c'est des armes de combat o kun b'u bolo an bɛ se k'a fɔ Canon César fana kun b'u bolo an bɛ se k'a fɔ fana Nero F5 fana kun b'u bolo ça c'est des armes françaises ale bɛ se ka drone lajigin à peu près partir de 70 km a bɛ se ka drone lajigin nin bɛɛ kun b'u bolo mais mun ye an ka avantage kɛra mun ye an ka artillerie minnu kun bɛ yen batterie d'artillerie minnu kun bɛ yen u sera ka zone localiser 3 obi u y'a position bɛɛ ci ka ban donc mɔgɔ ninnu replier la ka na Kidali kɔfɛ u k'u ta Kidali kɔfɛ tuma min na k'a fɛ k'u b'u kunda Algérie kan n'o ye ani Algérie tɛ n'o ye Tezawatène ye o yɔrɔ kelen fana y'a sɔrɔ force sociale fana jiginnen ka yen fana minɛ donc an bɛ se k'a fɔ bɔ yɔrɔ foyi kun tɛ yen. donc da bɛɛ kun sɔgɔlen don. da bɛɛ donc dugu bɛ jɛ waati min na cogoya kun tɛ yen foyi kun tɛ yen u obligé ka négociation kɛ k'a fɔ Kidali maire ɲɛna ani dugutigi ɲɛna ani Kidali au conseil président ɲɛna k'u k'a ɲini armée fɛ u ka sigi u ka couloir kelen d'u ma u bɛ bɔ u bɛ marifa bila u bɛ désarmer u bɛ bɔ. ko ka ɲini armée fɛ k'u ka sigi ka sira dɔ d'u ma olu ka bɔ. ka bɔ donc donna naani bɛɛ kun bɛnnen don donna kelen min ko k'o d'u ma u bɛ désarmer u bɛ bɔ parce que guerre la o ye diyagoya ye
a bɛ dɔn guerre bɛ tali kɛ sariyakisɛw de la guerre bɛ tali kɛ sariyakisɛw ni hadamaden bɛ marifa ci sisan kana ta ni i yɛrɛ dusu ye hadamaden bɛ marifa cili daminɛ sisan fo ka taa se wulafɛla ma wulafɛ n'a ka bali banna n'a ye marifa bila o y'a kelen mais vide i tɛ se ka s'a ma a bɛ se ka don kaso la o tɛ problème foyi ye u ma taa yɔrɔ la o k'u kanto ne de ka t'u bila ne kun ye to ne kun b'o tɔlɔba kulu dɔ bɛ ko timitirine u taar'u bila yen de u encerclelen bɛ u tɛ se ka foyi kɛ u désarmera u taara yen donc an bɛ se k'a fɔ moralement u yɛrɛ combat perdu u ye fɛn bɛɛ perdu u ye arme déposé u man ca ils sont au nombre de quelques libyens combattants minnu nana ale ni sarawuli mɔgɔ minnu bɛ marocains ye minnu appuyé olu de don sinon Kidali yɛrɛ kɔnɔna la terroristes ninnu bɛɛ taara bɛɛ ye dugu bila u n'u ka famille bɔra donc an bɛ se k'a fɔ bi yɔrɔ b'an bolo à 100% donc wulada in na avion jiginna ka taa ni armement ye ka taa camp installé fɛn min ye radar minnu bɛ ale ni fɛn min système de défensive aérien minnu bɛ yen n'a bɛ missile ni fɛnw kunbɛn parce que u bɛ se k'u tɔɔrɔ jan ka tir ni fɛnw kɛ olu installation bɛ sen na mɔgɔ bɛ se k'a fɔ bi ala barika la Kidali binna Kidali b'an tɛgɛ kɔnɔ. ayiwa Bubu ka kɛɲɛ ni hali bi ne ɲininkaliw ye an y'a mɛn k'a fɔ min ye Algérie ko bɛ fɛ k'i sen don kɛlɛ la sabula ko min ye terroristes ka ɲɛmɔgɔ dɔ bɛ yen famille intala famille mɔgɔ dɔ don k'a y'a ɲini k'a fɔ ko Algérie ko wa a ye ci bila min ye diɲɛ communauté i n'a fɔ François ninnu n'a ɲɔgɔnw k'olu kana ka dɛmɛ don u ma ka se k'u bɔ nin ko la yala i bɛ se ka mun. Mali partenaires y'o jaabi Mali partenaires kumara parce que hali n'i ye jateminɛ kɛ sɔrɔ combat gɛlɛyalen kɔfɛ minnu bɛ Tɛnzan Wantin olu kun y'a essayé k'u bɛ taa Algérie Tɛnzan Algérie datugu parce que Mali bɛ yɔrɔ min na ko difficile min b'a bolo ni donna territoire fɛn kan t'i nɔfɛ donc o de kɛra sababu ye u ma se ka bɔ sinon depuis 2 heures tuma min na u ye kelen ka position perdue u replié la ka na Tɛnzan Wantin kan Mali ka abandonné bɛ u nana yen de bon u nana sɔrɔ force sociale kelen dalen bɛ yen k'u kunbɛn filanan fana kɛra min ye u ko k'u bɛ don duw de fana kɔnɔ duw kɔnɔna la u taara sɔrɔ sɔrɔsiw fana dogodogolen bɛ duw kɔnɔna la donc pratiquement taayɔrɔ foyi kun tɛ yen Algérie bɛ intervention kɛ c'est obligatoire parce que il y a Algérie ka produit de pendant 30 ans donc combat binna il y a mɔgɔ tɛ fɔ il y a des introuvables il est gravement blessé donc u y'a ɲini jagoya de don dugu bɛ intervention kɛ k'a fɔ bon n'a bɛ tan a y'a kɛ tan karisa bɛ bɔ karisa b'a kɛ tan karisa b'a kɛ tan karisa b'a kɛ tan mais fɛn tɛ intervention ye mɔgɔ kelen fila kama an ka kuma bɛ mun kan drapeau ka turu Kidali bases ka installé services sociaux de bases ka segin ka na mais Kidali minɛli kana kɛ i b'a fɔ ko 2012 non i n'a fɔ 2012 parce que mais aw k'i lajigin Mali ye extension dɔ de passé bi nin kɛlɛ in na min n'a ɲana kosɛbɛ kosɛbɛ voilà Mali 2014 Mali ye fɛn min ye Mali sɔrɔ Mali y'o de corriger nin zine 2014 an ye terroristes repoussé en moins de 3 heures de temps bɛɛ y'a seere yan entre 8 heures à midi Mali armée yɔrɔ bɛɛ minɛ n'o ma deli ka s'anw na koyi France force sociale de nana ka na fara ka an ka sɔrɔsiw faga terroriste minnu bɛ yen k'an ka sɔrɔsiw titire u bolo an'u sen na ni mɔgɔ min ye Kidali victime lajɛ 2015 2014 a victime bɛɛ kun bali kun b'a bɛɛ tɛgɛ a n'a sen na donc u y'u anéanti an b'a fɔ o ma ko anéanti de les forces donc u ye force u y'an ka force bɛɛ anéanti France ka force sociale u kɛlen ka anéanti tuma min na u ka sɔrɔ ka terroristes bila ka don ka bɔ Mauritanie ka sɔrɔ ka don ka na ni mɔgɔ min y'a jateminɛ o sɔrɔsi kelen minnu bɛ France bolo ala tɛ sunɔgɔ dɛ olu y'a jira k'a fɔ fɛn min kɛra olu ma jɛnɛ parce que olu ma na nin kama France ye mun kɛ France tilala ka o mɔgɔ kelen ka avion na bin n'o ye Algérie ni mɔgɔ ma hakili bɛ Algérie bin min kɛ fo 85 Français kun b'a la donc ka kɛ ka olu la bin o kɔnɔna la k'a fɔ k'olu binna k'u ka tila k'olu binna avion na donc mɔgɔ bɛ se k'a fɔ o kun ye force sociale minnu kun bɛ Kidali yɛrɛ kɔnɔna la n'u y'a jira k'a fɔ u ma jɛn ni Mali ka nin attaque ye français dɔw ko k'u ma jɛn ni Mali ka nin attaque ye donc anw bɛ se k'a fɔ bi Mali y'o expérience kelen de vécu parce que n'i ye kan minɛ terroristes la dɔrɔn français bɛna appui la o de kun ye tunnel dɔ kun bɛ yen bunker 2 kun bɛ yen ale ni Tchadiens ka contingent kun bɛ yen Mali y'o encercler olu tɛ se ka wuli avion tɛ wuli avion tɛ jigin o t'a bannen brouillard électronique fana Mali y'o fana kɛ pour que communication foyi kana passer ni se kun t'an bolo 2014 donc an bɛ se k'a fɔ terroristes ma jigiya foyi sɔrɔ k'a fɔ k'u bɛ fɛ donc su à ça an da di k'u la kojugu donc jusqu'à ce que u yɛrɛ désarmera voilà donc u bɛ ka min fɔ ko armée bɛ ka civils faga ko Kidali yɛrɛ o tali ko o falen don denmisɛnninw na n'a fɔ an y'a ye an ka journaliste dɔw ye a fɔ RFI kan France 24 kan ka ni nkalontigɛ kuma ninnu fɔ yala i bɛ se ka mun de sɔrɔ ka fɔ o la terroriste yɛrɛ ye civil de o terroriste ye civil de marifa b'a wolo ko an tɛ civil kɔrɔ dɔn tugun parce que ni terroriste faga bi a bɛ f'i ma ko wa k'i ye civil de faga parce que an yɛrɛ bolo militaire y'a tenue de bon mɔgɔ mɔgɔ ye marifa ta tu sais d'être civil bon n'i ye marifa ta ne tɛ tɔgɔ dɔn tugun an bɛ RFI de bɛ se ka na su dalen sɔrɔ ou bien fɛn min ye communauté internationale bɛ na su dalen sɔrɔ k'a fɔ ko nin ye civil ko nin ye militaire an y'o caman ye yan donc
e bɛ ka min fɔ nin ye k'a fɔ ko tubabu ko tan Cheikh Daniel y'a fɔ kun bɛɛ ɲɛna a ko Mali armée ye bombardement fɛn fɛn k'a ka civil bɛɛ jɛ sur 23h ne ni y'an ka émission bannen kɔfɛ Cheikh Daniel bɔra k'a fɔ ko ko ja ko 3 victimes kɛra sur 23h ko 3 victimes kɛra e bɛna mun fɔ o la bibi in na connexion kana t'olu bolo kuma tɛ k'u bɛ wuli k'u bɛ fɛn sɔrɔ communication bɛ Mali armée de bolo transmission bɛ anw de bolo anw de bɛ se ka communiquer bi an sago la Fahad Alimamudu ye communiqué dɔ kɛ sɔrɔ ko mɔgɔ bɛ terrain kan seulement mɔgɔ si kana communiquer radio la ko parce que l'armée malienne déjà a pris le contrôle de la communication k'u ka blessé ni mort ni victime minnu bɛ yen k'u ka n'u tɔgɔ communiquer ko Mali armée bɛ ka bɛɛ métallique la mais arrête d'aller à fɔ sɔrɔ ni seulement ka sɔrɔ communiquer lajɛ depuis sɔrɔ kɛlɛ perdu la a kɛra combat nocturne de c'est vrai an tɛ kɛlɛ kɛ mɔgɔw b'u ɲɛna tuma min na denmisɛnninw bɛ siran dugu jɛra ka sɔrɔ Kidal minɛla k'a ban. Voilà. Ok, Mouabel, an bɛ taga ɲɛfɛ toujours an bɛ to Kidal kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ Diko y'a fɔ a ka communiqué la ko fɛn min MINUSMA ka blindé dɔ ye ko a falen mun la ko an ka drone ya i mɛnna ka MINUSMA ko i mɛnna ka a dénoncer mais ni i ka prévu wɛrɛ yala i bɛ se ka mun de fɔ maliyɛnw ye ani Mali armée u k'u hakili to u yɛrɛ la toujours sabula kan a dira banwagatiw ma nin ye blindé an t'a dɔn ni fɛn wɛrɛ min bɛ kan in kɔnɔna la ko Mouabel. Moussa Bouka ni question elle est très pertinente MINUSMA tun bɛ fɛ ka kan da anw ma de ka terroriste armée u ka kan minɛ anw na an tila ka MINUSMA wele o de y'a kɛ ni MINUSMA ka plan de retrait lajɛ au lieu de bi an bɛ don min na ko bi 5000 dɔrɔn de bɔra 10 000 éléments de bɛ Mali kɔnɔ 10 000 éléments mun na MINUSMA ma sɔn bɔli ma parce que MINUSMA kɔnɔ ko Mali armée bɛna dɛsɛ k'ale wuli donc yanni ka avion ta ko fila kɛ u bɛ to yan siɲɛ kelen u bɛ wele ka na mais u nana o de y'a kɛ i bɛ le de Djura attaque ninnu bɛɛ lajɛ o bɛɛ kan yɔrɔ janya Kidal la parce que Kidal de ye ligne de front ye maintenant u bɛ mun kɛ u bɛ attaque de kɛ k'an na jigin an kana se ka surunya Kidal la mais an ye nin attaque bɛɛ franchi ka ban donc i b'a ye MINUSMA bɛ tagali daminɛ sisan MINUSMA bɛ bɔ sisan 1000 2000 parce que a ka mission kun ye mun ye ka a boloko ninnu bɛ sa an na a ye arme mun di 2500 munitions 12 o tun bɛ kan kɔnɔ kelen 675 o de tun bɛ yen fɛn min ye arme jumɛn ye Kalachnikov ale ni AK-47 o de tun bɛ yen u taara ka min to donc an ye nin bɛɛ détruit et de là ka jɛ a ye don jumɛn mission onusienne une mission armée c'est pas une mission policière une mission armée o ka taa ka blindé to terroriste bolo i ma armée ya mais an ye nin fɔ ye yan an ye nin kuma fɔ yan kabini kuma jan bon o MINUSMA kelen mun ya Tchadien replié ka taa Gao alors que Tchad kun bɛ se k'i to Kidal ka taa Niger ka taa Tchad u kun bɛ se k'u to Tchad fait Kidal ka taa Tchad mais mun ya Tchadien replié la ka segin ka na Gao ko kelen u y'a ɲini k'u bɛ bɔ ni avion ye u bɛ bɔ ni avion min ye Tetra 11 de kun don avion de reconnaissance de don n'u wulila o tun bɛ fɛ ka Mali armée ka position de ta k'a di parce que an bɛ ka don ka 4 côtés minɛ régiment kelen kun bɛ ka yɛlɛ ni burɛ min kelen kun bɛ ka yɛlɛ ni adrate fɔ kɔfɛla ye kelen dɔn o jiginna avion na ka taa Tezan Watène kɔfɛla minɛ donc MINUSMA voulait prendre la photo de nos positions pour k'a di Mali armée ma sɔn ma o kɛra avantage fɔlɔ ye filanan kɛra mun ye u ye min don fan bɛɛ ka tila ka MINUSMA yɛrɛ bɔ yɔrɔnin dɔrɔn to yen u ma sɔn ka min don MINUSMA bɔ yɔrɔ la donc armée malienne y'o de profiter MINUSMA bɔra sira min fɛ armée malienne yɛrɛ donn'o de fɛ ka taa donc c'est pour vous dire que MINUSMA bɛ yan ninnu de kama k'u appuyer mais bi kɛra MINUSMA malodonba bi kɛra Faransi malodonba bi kɛra Mali ye san 10 fɛn fɛn kɛ tɔɔrɔ la bilahi bi de anw nisɔndiyara k'a fɔ ko Mali armée sera ka don ka Kidal minɛ a tɛgɛ fila la san 9 kɔfɛ diɲɛ mɔgɔ 10,000 Barkhane mɔgɔ 5000 o si ma se ka nin bɔ Barkhane avion 14 blindé léger 250 blindé lourd 520 ko olu ma se ka foyi minɛ MINUSMA ka nin avion baden nin bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ ko bi ko Mali armée na ka fantanya de sera k'i jɔ ni Mali ye bi bi ye donba ye dɛ. Ayiwa Boubou maliyɛn dɔw b'a la k'a fɔ ko fɛn min Assimi Goïta ko a donna histoire kɔnɔna la i bɛ se k'o confirmer wa? O confirmer la déjà depuis démocratie nana don min na fanga la Kidal ma kɛ Mali ta ye Kidal ma kɛ Mali ta ye Kidal froidement c'est la famille Intala qui gère. An kun bɛ Kidal mais an ma deli ka décision ta Kidal n'i bɛ fɛn kɛ i bɛ t'i sara o famille de la Kidal ye 20 ans de kɛ prison tɛ yen ka so tɛ Kidal ka so tɛ juge sera ne bɛ ka so bɛ kɛ juge de bɛ se ka sago kɛ. Mun i bɛ sara i famille Intala de tun bɛ fɛn bɛɛ tigɛ donc o de y'a kɛ bi an y'a jugé nécessaire ka Kati la poudrière de l'armée malienne k'o de yɛlɛma Kidal Kati Kane bɛna taa sigi Kidal
une base militaire qui répond toutes les commodités. Il est une base qui est Tessalit. Armée Mali a grande base qui Kidal. On contrôle le Sahara. Ni on fait les Mogabauka. Dien armée Bau, en Faraloka. Dien Kumafola Bau. Parce que les Sahara, il faut la Dien armée Bauka. Assimi donne histoire qu'on a dit Yorodi. Assimi fait bien désormais. Amina Nenke Otodi. Abina Ford, quoi, à quoi Mali sur la souveraine de Kata Dabla. Aïn Dabla. Odia qui Assimi Toulaka, école de guerre deuxième promotion. Oluka olu ye na kata exercice passé Mali ka propre école de guerre au élément de yela na kata terrain kan kata ni exercice ladje école de guerre te blé touri de Mali ta kala touri pratique di ou bora dron promotion bora dron qui dal bolu ko ngol lekono ou tara terrain ils ont participé à cette opération voilà vous anya famia afora ko kidal libérer la main la terroriste ba fla ko be touri yala ko ou te balola ça dal ni Algérie ka négociation jatim ne kala je ni kidal libérer do yore de mfa non, tu fait à parce que en criminologie, on va faire la théorie du complot. La théorie du complot, correct. Il y a une fin de Aramadengasu. Quand il y a une fois que ça a été jamais ça. Donc, ça te sonne. Mais, nama ça y a beaucoup de gens qui ont ça à dominer. Et tu as sauté tes snoro. Abeba aussi avait ça mais ça t'est. Donc, il y a des agali, allez dans le coup faudi. N'a pas donc le coup Sara. Oui, pression bolée en cas. Mais qui a une méthode pleine. Dans un mois, il y a un sarame au tête à Fokhan ou Fara, ou bien autour d'une opération de Mouna. Il va se dire autour de fin de la ou de Soro, ou Belanet à Gratomina. Belanet Sara, mena, American Clark à Fokon, à d'autres de coopération de Rocolue. À tout boulot. Donc, à tel qu'il a récupéré là, il y a des mission bana. Il y a des mission bana. Vous savez, où tu as utilisé tout, et sans binani. Depuis 100 bis, on doit faire l'élimina. Il y a 100 biolong là, en une croissance. Donc, toi, vous utilisez, il y a besoin de la mission bana. O de y'a to k'i ya dugu janfa kɔlɔlɔ dɔ de ye nin i y'ale yɛrɛ dɔgɔnin sara Agal Ag Mahamoud ale sara opération in na ale de tun bɛ ka kan dala diriger bon fɛn min ye nin ye Achakiviu Ag Mouhada ni ne ye Libyen ni ne nana ni terroriste ninnu ye ale ye Marocain ka mɔgɔ formelen ka na ale yɛrɛ de donna ni mɔgɔ ninnu tilancɛ bɛɛ ye donc an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi i y'a di ka problème i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogo min na k'u ma ye non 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 bɛnkan de y'olu ye u y'a utiliser ni mission bana u b'a fɔ sa k'a binna misika dɔ la k'a ka ko banna mais a man d'u ye k'a fɔ k'anw de y'a kɛ parce que o tɛna mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ tuguni mun b'a yɛrɛ du ka service la voilà. o bɔlen kɔfɛ Turquie ka position bɛ cogo di barisa an y'a ye k'a fɔ yɛlɛ an ka politicien dɔ u ka position bɛ cogo di bɛɛ. Turquie ka drone Turquie ka Bayraktar yɛrɛ n'o ye Baykar yɛrɛ les PDG en a qu'un ingénieur ou mon anané Assimi élevé grade officier de l'ordre à titre étranger donc Mali ou fait mon on a le de la moi je drone sans Turquie fait d'un que menani Turquie m'a solufié moi je drone sans Turquie fait d'un que me woro mais Mali mana sans tout on a fait de cimetière Mali là pourquoi Mali drone au lieu de faire de drone na Mali là le gouvernement compte do drone na drone qui to centre ka tunnel surveillé ou compte donc drone me duguma ko de mais tunnel wo ko na lu compte do ko drone na en de ake nu ado aux capacités on a de Wallman donc assimilé tunnel de à peu près plus de 5 km de long. Drone à Takaye. Il y a des drones où on a drone de aïe. Bayata TPD de aïe. Donc, on est le compte au don ou drone la caméra capacité là. Mais on a malou au monde là. Mali armée de classe bi. Drone et Turquie drone mais fambé. Autant bané ou comment faut assimiler qui est très important. Oui, ou communication. Ou ka fait communication d'espionnage. Ou yé moi kuma kanta terrain kan nous y'a fara ni Mali plainte de français kama ma si ma se ka kuma galontigiya a parole de tout authentique a péchiralindo donc même au sein de l'ONU tu vois drone ba attaque TPD ça a été quand même à fora ko way drone mi do c'est fiable aka donner c'est fiable aka telle précision on est que na ya doyan on est kulu gauchiner des kulu en forme miniature ka kulu gauchiner ka yere ka capacité fibre do ba ka drone fen ko na la on est tona ya don donc on no wolman donné là Mali kele kra sababu ka drone et fait tu ga drone yeleni aka part de marché aka venti aka niveau de vente ka yele donc où est Kangada Turquie de ko tukunta don il est tiré la Turquie maude là Oumar Marko ka yeni minge ni ma balne là ni mo mi Oumar Marko ka parcours d'atimine Oumar Marko fortement be opposition de là muna parce que de warbe dama na kili bala Oumar Marko de la position de gauche ka de opposition na fouye quelqu'un couloir kono parce que opposition wori 300 quelques millions de kunda à l'époque on so chef de file de l'opposition monti mais muna yake parce que a war me verser présent où yebe Oumar Marko ni yoro dama Oumar Marko ni terusi nyemo we nyoy nord la chien tama ani yadi nyoy chien kinte flatter malin bebo kalama mais on va partout créer avec beaucoup de politiciens théo ouais flaner ni a nyalage ana kilite nyo fa ko lomay donc ba bla kuma de la imay to bu ani ya be kuma nyeta me wola parce que wora ni mena comment nous na ibe chi kun fe ite sudoko déficience bi ni la quoi dépression bi ni la
où il y a d'autres mains sans, ouais, ou va black, ma photo, ou moi, comment il m'a mataroti, mais ça n'a même pas fait effet. Ça a été non événement. Donc, parce que toi, vous va utiliser, à la fois, oui, la politicien doit faire, peut-être, faut que toi, qui doit faire, non, ani toi, qui veut nyona, ani arabu veut nyona, n'a faut que non, qu'on filme à la doigt de affaires. Mais, comment réel effet marquala. Donc, anti-humor, ma côté, parce que vous profitez politique des faits, qu'a fait nos mais ni nous, comment fait malien, qu'on t'a fait, ko, ni, qu'on va en tchela, qu'a France, doya, France, visa, Jenny, dia, avec un complot. Mais, a quoi d'arrêt, mamina, français visa diala, mais bien, à Congo, français visa d'âme. Donc, complot de Kundo. Oui, reke, ou tu vas au film, mon dieu, à ta de. N'entendons à la famille, la villa. Son war mbulu, c'est trop, war fini, boubou. Mais vous, reke, fantane, mon dieu, vous côté warfare. Fais une nous nous n'avons pas de voilà. Mais tu as une réaction qui a été est-ce que vous avez déjà vu à mon tour déjà ça est-ce que tu dois trouver avocat ou que tu veux autant à vous intervenir mal armée comme mal politicien bella politicien qui nous dit sur sur na be ko Umar Marko Assimi mais Assimi faut ka wol mando Assimi Umar Marko wele malki jaw klobena wa sur on be politique là wa sur be politique là ka Umar Marko wele kananai koro anye fangata koro ambe fe kana ambe fe ka malika to na mete kana nyogo dem ni transition kilingeli ni transition kilingeli Umar Marko non wo mali politicien do be akila nyman tout là ça vous avez fait la nga tiga reke na fo Umar Marko ma ko dugu be citu na be akina keme fi ma ko dugu be joto nyma abe ka ta mo gore ni nga ale be dugu ci de nyodo Assimi Umar Marko wele ne de bora ka fo Umar Marko ka so la ko timna chem ya kele ke ne de maro na akili be na kayen dala chem tra shi Umar Marko no fe ne de do nya fa ngo kro e ka minan tuna domina ngo koro ngo sabali be posture nga nga bonna anga ese ka transition de maka banjona kata arrête dani ndako ko di jeune ngule en sigira mara atsika fa tsika galotia donc ne très bien ngo blé voilà vous autre mene ko fe anya ye ka ko kidal ko toujours kunu la jere badu de kira anya ye toregu ye la jere badu ke CCB la chama de bora obe mu de ko fe bisika mu fa ya wala c'est que kidal nita historique do ibe senga do din quoi famille de bora Mauritanie ou kun ta jago de ke kidal Mali koron no abo forma ayun intala voilà intala ka be bora mina commerçant ba de kungo maintenant anana mo soroy parce que mina ka de kumé toregu représenter dans le temps Firun Gambao donc mune do sang to buri nana kana horoya mine mo la ka ta ka dim etani rébellion mana gelato to ta Mauritanie ne pourquoi ou sous ni ndina ndado histoire là quartier mto darula namba fo o ma ko quartier ayun ay ngale ke to dans l'histoire ko a to mborami pourquoi la famille intala gère c'est pour cela y communauté be farla nyonga kay olo de bo moro du antena ndado lo yo conflit ore quoi mais c'est pour te dire que drapeau min bora kurkiyali bi akatani drapeau ba woroy mali drapeau min bora sono a dole me mo bulu mais idée ko la santandu kalantiga yoro la baloté foité mo do ka famille me France États-Unis obina keleke ka yoro la ko indépendance ko slamea Belgique ba bolo ça fait 42 millions arme ba bolo 5 millions forage est 4 millions mais forage c'est développement qui dans quand on déterminé c'est pour cela qu'il a comme fait armée combattant on a tout bi armée ko mo chic la manifestation que bekatu no la Syrie ils vont sécuriser si une opération de sécurisation des familles en famille gouvernement nous cible les coins occupés par l'administration et la SEMA non minou bebora ay minou bebo bon maintenant le commun qui était utilisé par la SEMA on le fouille c'est ça quand la arme do le meilleur du no bora maintenant mais to drapeau glou drapeau be soka la yele barabane ne ko anga tadi o wat ay tadi o watijme bon o koni me armée de boulot ale de ba do quand est-ce qu'il a sécuriser ka ta naye ka fenke o ba le de boulot quoi de toute façon yoroba en fait na sini na yin fem belaje parce que bi ta la jugu fene ba ta la anyango ba le ta bandere di sini kale mame e te da de pala be ay nyang nunu ale ni kele be senake docteur Blanche famanya ante famanya nyang nunu ko meta kolo o meta fo ki dalka ko buma be rebe sara la kana ata sara nyama fifa o lu fo ka simite ne wa o wala ara ni asimita nyama fa ta drapeau yele do yang gon be ko ngata fola ni seru Umaru lu be ta fuyo ko kanga mabo be sara kana donc no boran sa ara ni asimita nyofe wala am ta drapeau yele na ala sonama médias internationaux ou be ka monde phobie est-ce que vous be ka kuma armée ka victoire ka na ka succès parce que anya ye ka fo kunu guerre de communication kun be guané do ouais niveau médias internationaux neto famia parce que mo be RFI médias internationaux non RFI be relation internationale de kono ça va de kono fo ale te kono fo 10 millions kono dale be relation de kono quoi
mais ni BBC ni fait nous ta olu min fo ka ira ka fo Mali armée a ka puissance imposée Mali armée a musculé là et puis c'est un succès aussi aya yarbanye toro fon fait ka nga do nga fo a olu nga me dana mo ma de nga te chef Daniel ka kuma numa voilà anta kunche vraiment ka malien be fou malien be ka après siningene ni drapeau yelena malien be ka bo malien be ka bo anga ngata rom na mbo fo malien be siningene le 15 anga ngata yoromi malien be ama nyefo malien be anga nga nyogon soro romina ka yini capitale régional be fait kay fo ka tabla Kidal yere la maoma le 15 ni drapeau tour là ikasa na ika rond point baw ikabo ki rond point ba bemine be ka bo ki rond point ba bemine ni ala sona ma odi anga laini vraiment ka to ka fo mgo ye ma belle chronique page aka abonné ka to bu yinga fin bemine ntoko be fin tenga u ya be supprimer o kera donme kra kuna sini ne ma foyi kula kasabu kebe kuna foni parce que kabiri Kidal attaque damne la o bara on de dabo la u bagara ne ma ka ne ka bu mabel officiel yo supprimer kan ga compte bu Jawara qui date plus de 10 ans ou ya amine kuntala anye Facebook écrit ko kun fo tala donc bien donc ne refene bu do ame ñokon do donc ne mabel chronique aya abonné nga amba deli aka abonné nga nous tam nous ma c'est ante sengé donc mo ko abonné nga mabel chronique ni nga page kura wore voilà donc akambe o jugara de fa